di keneka ambe ju kalo klitani la samba fla ani mugan fla seli hukumu konnana anga jamana nyemogo Asim Goita haleni anga jamana gouvernement mogoto uye seli keneka unyenemaya ni okera salde bankela kuluba o konnana waliya ntemeni ko fe aye fuli balasi malien di bela jilema munu be malikono ani mogomnu be malikoka ani fana anga jamana ni mogomnu be je ka barake nyogon fe aye fuli balasi ni mogo ko fulum bela jilema aklala ka kuma kunche ka fuli lasi anga jamana senekelo bela jini fana anga jamana nyemogo Asim Goita ay takamake kata nyurodi sayella atakarani balodo ye afe ni ude malotoni babi sabani nani hatarani uye afe ka klakatani bagon fana ka dumni o babi wolonfla kata udi yenkoma kabni janvier kalo kili kononton samba fla ani mugan fla embargo okumbe en fe malila kalo woro temeni ko fe sidawo jamana nyemogo uluka laje kono embargo ulaka bo en fe noni okela juillet kalo kili sabay samba fla ani mugan fla o temeni ko fe anga jamana nyemogo Asim Goita ay fuli balasi anda fe dugu jamana dowma munuma uka datugu hani nyogonche ka embargo to malila o fuli nukera taratado ni obena juillet kalo kili duruma fuli la sira jamana munuma ode Mauritanie Guinée Conakry ani Algérie ay fuli balasi o jamana nyemogo ani uga jamana de umpela jilima kuye waliya mike Mali koma taxi mi mesiu abe wakati bo ulu barakelo kunga sara nye kuma soro ala dogokun temenina nga jamana nyemogo ko uye kalo woro sara ko ka ode bla a barakelo yi shi kalo klinani kwa julu yengo fino olu bora kuka dusman kasika ira uya ira ka foka be kalo kilimbo ko manchini mumbeke ko ka oluka amu karti ka o mise à jour ke ka be kalo kilinyo kona bo ko cheni dona okula koni mugomnu be fenga uka karti ko ka mise à jour ke ko fo uka tasika su ko duni ka juluni nyonche ko kilometre kemeri bino kuba nyini anga jamana nyemogo fe uka sika fere soro okula défenseur de droit au logement olu ye jekulu munu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na u ka fara ɲɔgɔn kan laɲini kun ye fɛn min ye o de ye kan ka jamana ɲɛmɔgɔ k'u ka u ka baara k'u teliya ni o de ye kunnafoni dɔ y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛso n'o bɛ kuma logement sociaux kan ko o min bɛ tabakɔrɔ fanfɛla la ko mɔgɔ 300 de bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ko minnu ta sɔrɔla yuruku sira fɛ k'u bɛ fɛ ko ka baaraw ko ka o lateliya walasa o mɔgɔ 300 ninnu ka se ka bɔ du ninnu kɔnɔ ko mɔgɔ minnu ni a dili ka kan sariya la ko k'a ta k'a di uluma bolodengon talen do ka agence de voyage mogo do ka olu segere ko sababu yake ku ye mogo chama ko ka olu ka nafulo mine ku bita iji la nga ko nyema se ka soro iji taka la o se fe u ka directeur général ni abe fo o ma ko Dr Abdul Fattah Sisi ale bora ka kuma ale ya yira ka fo ko ni waliya nu soro la fe mi fe o de ko akeya do re dira agence de voyage mogo ma ko munu kan ata iji la nga ko agence de voyage mogo nu ku ye dansa ko mogo akeya la ko de nana ni waliya nu o sen fe aye yafadili ke mogo munu masika iji taga soro ni olu ka nafulo minena aye yafadili ke oluma anga Mali agent munu be posila olu ye laje do ke dogokun temenena ni obena sibiri maju kalo tlefla samba fla ani mugan fla o laje yere kera hippodrome de la centrale démocratique du Mali la ni abe fo oma ko CDTM laje ngbe ka boli femi kan o ya nyine anga jamana nyemogo fe ka seka olu ka lakana ko ka o sabati ko sabla wakati chama ko binkali kelaw de beta kata bingali ke ka olu segere ko fente bo ala ani fana ko mɔgɔ minnu fana ni olu bɛ tɛmɛ k'olu dɔw bɛ dɔgɔyama ta ka o sɛgɛrɛ k'u bɛ fɛ ko yɛlɛma de ka don u ka ko la ko wa fana ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko san 2000 ani 17 ko fo ka na a se bibi na ma ko bingali caman ko kɛra ka olu sɛgɛrɛ o kasara minnu ye olu sɔrɔ k'a dɔw la ko dɔw tora a dafɛ dɔw jukina nka bingani nin dɔw yɛrɛ fana na ko basi ma mɔgɔ sɔrɔ nka ko basi ye mɔgɔ sɔrɔ minnu na ko de ye ko san 2000 ani 17 ko sanakɔrɔba o poste fanfɛla la ko mɔgɔ 3 ko olu de tora o bingali dafɛ san 2000 ani 18 ko mɔgɔ 1 ko o jukina ni o kɛra douanzan fanfɛla la janvier kalo wagati la san 2020 ani 20 ko mɔgɔ 2 ko olu tora a dafɛ ni o kɛra jema
san ba fila ani mugan marsi kalo wagati la ko mɔgɔ fila ko olu tora zanga so bingali wale sababu la san ba fila ani mugan alibi ko mɔgɔ dɔw ko olu sɛbɛkɔrɔ jukina ni o kɛra bila fanfɛla la ani décembre kalo la ni o bɛnna san ba fila ani mugan ni kelen ko mɔgɔ caman ko olu fana jukina kosɛbɛ ni o kɛra kita fanfɛla la ko juin kalo yɛrɛ fana na ko san ba fila ani mugan ani kelen ko mɔgɔ kelen ko o tora san poste la. Ni ye kunnafoni min bɔra direction régionale de la protection civile la min bɛ Kulukoro olu y'a yira k'a fɔ ko mai kalo wagati la fo ka taa se juin kalo ma ko kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ni o sɔrɔla sirabakan kasara fɛ o kumana o hakɛya kan ko mai kalo wagati la ko mɔgɔ 11 ko olu ka saya sababu bɔra sirabakan kasara la Kulukoro fanfɛla la wa juin kalo yɛrɛ la ko mɔgɔ minnu tora sirabakan kasara sababu la ko ye mɔgɔ 14 wa ko mɔgɔ minnu sɛbɛkɔrɔ jugina fana ko tagara bɛ mɔgɔ 180 ani 88 hakɛya de ma o tilala k'a yira k'a fɔ ko ni sirabakan kasara ninnu ka a fanba bɛɛ lajɛlen sababu bɔra fɛn min fɛ ko sira sariya o tabaliya bala ko o de nana ni waleya ninnu ye. Juillet kalo tile 8 san 2022 terrain o bolila an fɛ Bamako kɔnɔ ni bɛnna juma donya ma a bolila ka taa yɔrɔ min na o kɛra Bamako negela wa ko juillet kalo tile 13 ni o kan ka bɛn arabadon nata ma k'a bɛ bɔ Bamako ko ka taa Kayi. Seli hukumu kɔnɔ min ye jɛkulu dɔ ni a bɛ fɔ ale ma ko mouvement an b'i kɔ olu ye dɛmɛ ta k'a di muso filiyabagatɔw ma ani falatɔ minnu bɛ ni olu bɛ Kati u ye saga 100 ta k'a di u ma walasa k'u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na. Pape François ni ale nanzaraw olu ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ni dɔgɔkun na kunnafoni bɔra k'a yira k'a fɔ ko a y'a laɲini Irisi jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a bɛ fɛ ani u ka ɲɔgɔn ye walasa bɛnbaliya min bɛ ani Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ cɛ ko ka se ka o bɛnbaliya ninnu walasa ko ka se ka o bɛnbaliya ninnu ko ka se ka o ko laban cogoya min na ko n'a bɔra Irisi jamana kan k'a bɛ tila ka taa tuguni Ukraine o jamana ɲɛmɔgɔ fana fɛ yen nɔ. Juin kalo tile 22 farafina tungaranke mɔgɔ 87 olu de wulila k'u bɛ taa tunga la ni don kofɔlen in na ko u tɛmɛna Libi fan dɔ la ni o ye n'u b'a fɔ o ma ko Zuwara k'u ye tile 9 de kɛ ji la k'u ma se ka dɛmɛ sɔrɔ wa o waleya ninnu senfɛ fana ko mɔgɔ 22 ko olu de tora a ko da fɛ o mɔgɔ 22 in cɛla ko denmisɛnnin 3 bɛ o la wa ko u bɛɛ lajɛlen minnu tora a ko da fɛ ko bɛɛ ye maliyɛndenw de ko juillet kalo tile fɔlɔ ni o bɛnna jumadonya ma ko mɔgɔ 61 k'olu de baloli yera. An n'an bɔra yen an bɛ taa Tomiya. Kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ko o bɛ yɔrɔ kofɔlen na ko sabula k'u ka commune dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Timisa ko mɔgɔ minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'olu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka o sigiyɔrɔ bila ko sababuya kɛ lakanabaliya ye ko ni o dɔ de ye ko Mamadaga, Gorodaga, Farako, Madaga, Goro, Saridaga, Anta Duga, Maliki Daga, Usudaga ko bibina ko ni yɔrɔ kofɔlen mɔgɔw sigida mɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'u ye o sigiyɔrɔ bila ko sababuya kɛ lakanabaliya ye. N'an bɔra yan bɛ taga Kiɲeba o yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma dɔgɔfili o pɔsi la yen sigidala mɔgɔw kun ye sikana mɔgɔ dɔw de ye ko minnu kun bɛ moto 3 sanfɛ ko ni marifa kun bɛ u bolo o senfɛ olu sera yɔrɔ lakana tigilamɔgɔw ma ka olu ladɔnniya ni marifa tigilamɔgɔ ninnu ka lahalaya kan ko sergent dɔ ni a bɛ fɔ o ma Isiyaka Konate ale ni adjudant Abulayi Jara ko olu de wulila ko ka taa k'u bɛ taa a ko sɛgɛsɛgɛ o senfɛ ko bingalikɛla ninnu kɛlɛ ka tenitigi ninnu natɔ ye k'u y'u ta kɛ mugujugu ci ye ko min taara kɛ sababu ye ko sergent Isiyaka Konate ale tora a da fɛ wa ko bingalikɛla ninnu tagatɔ fana k'u ye sergent Isiyaka Konate a ka samara ni a ka marifa k'u ta ka taa ni o ye u fɛ. Binkali o cayalen don Mali yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko dɔgɔkun laban tɛmɛnen na ko Jema Ɲoro ani Kayi fanfɛla la k'a cayara yɔrɔ kofɔlen fana na wa ko tile 2 yɛrɛ kɔnɔ ko binkali 5 de kɛra ni yɔrɔ kofɔlen masuruya na ko ni 4 ko o kun ye transport ko mɛ ko binkali kɛra ka olu sɛgɛrɛ ko 1 ko kun ye mobili personnel ye wa juin kalo tile 29 san 2022 ko Bugudere fanfɛ ni o ye Jema cercle dɔ ye ko
bingali wale saba de kɛra ɲɔgɔn fɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ko ni o binkali kɛra fɛn minnu na ko o ye mobili dɔ ye ni a bɛ fɔ o ma ko Toyota ani Sonefu mɔgɔw ka car ani donita mobili dɔ ko u ye binkali ta ka ninnu sɛgɛrɛ ko a binkali yɛrɛ sababu la ko mɔgɔ kelen ko o tora a da fɛ mɔgɔ fila ko olu jigina ko binkalikɛla ninnu fana k'u tagatɔ k'u tagara ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolola minɛnw ye u fɛ. Juin kalo tile 6 sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 10 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye sirabagan kasara dɔ ko kɛra Kati farada la ko o sababu yɛrɛ bɔra fɛn min na ko de moto taxi tigi k'a ka bolimafɛn ko ye a kɛ k'a tagara bi mɔgɔ 6 kan ko kasara ye mɔgɔ 6 de sɔrɔ ko mɔgɔ kelen o tora a da fɛ ni o ye denmisɛnninlaka dɔ ye n'ale si bɛ taa san 3 la ani ko mɔgɔ 5 ko olu de jogina. Juin kalo tile 5 sufɛla fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 wagati la ko sirabagan kasara dɔ ko kɛra Badalabugu fanfɛla la ko min yɛrɛ kɛra sababu ye ko mɔgɔ 2 tora o da fɛ wa ko a kasara in sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye ko bisi de nana don Toyota dɔ la ni o ye RAV4 ye. N'an bɔra yan bɛ taga farikolo ɲɛnajɛ la ni o bɛ kuma bolola balontan kan n'an b'a fɔ o ma kan wɛrɛ la ko basketi an ka Mali joueur dɔw kun tagara Rwanda jamana kan k'u bɛ taa jouer Mali tɔgɔ la ko u selen k'u y'u ban ko ka jouer kɛ kunnafoni dɔ y'a jira k'a fɔ ko ɲininkali kɛlen ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'u y'a jira k'a fɔ ko u ka hakɛya dɔw de bɛ ni o bɛ kuma prime kan ko de kun kan ka di u ma ko baaraw ma kɛ a sira fɛ ani k'a filanan ye fɛn min k'a kun bolo dalen don ko mɔgɔ 12 de kun bɛ taa ko ka taa jouer kɛ nka k'u tilala ka na laban ko k'a kɛ mɔgɔ 10 k'a baara ninnu ma kɛ bonya kɔnɔ ko ka da o waleya de kan k'u y'u ban ko ka jouer nka an tilala k'a min ye tuguni u ka fédération o ɲɛmɔgɔba o ye communiqué dɔ kɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ la o communiqué in kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ 7 k'olu bɛɛ lajɛlen de bɔra Mali basketi la ko u tɛ se ka basketi kɛ Mali la an fɛ yen nɔ tuguni ani fana ko filanan yɛrɛ ye min o de ye ko u kun tagara faso tɔgɔ de la ko wa ko faso ka musaka de kun taara ka di u ma o senfɛ k'u ka prime hakɛ min bɛ an ka jamana yɛrɛ la ko o wari de bɛna ta ko wari min kun donna u ka musaka fɛ ko wari de bɛna ta ko ka jamana ka wari ka o sigi a nɔ na. Ni ne bɛ dansago an ka bi kunnafoni na seli hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko Ala k'an ka sɔn hɛrɛ caya Ala k'a minɛ ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka hinɛ an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen la ka yafa kɛ u ma k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ k'an n'a cɛ janya n'a bɛ s'an ma don min na a k'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ sira jɛlen kan Ala ka bɛn ni basigi ni kelenya k'o sabati Mali la ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la an b'a fɔ aw k'an bɛn sanga waati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.